Foli ani tanuni ani waleɲuman dɔn an b'o di Zikiri Plus filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ani muso, denmisɛn ani maakɔrɔba, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Seju Musa dɔnbaga bɛɛ lajɛlen, laturu 16 dɔnbaga bɛɛ lajɛlen ani karamɔgɔ n'a kalanden bɛɛ, k'a fɔ aw ye nin y'an ka jɛmukan mandi sigilen, n'o de ye turabu kɛnɛ. N'Ala sɔnna a ma, nin y'an sigilen. Professeur, salaamaaleykum. Waaleykum salaam rahmatulahi taala wa barakatuhu. Nin y'an donna an ka laturu kɛnɛ kɔnɔ. Kosɛbɛ. I bɛ foli di diɲɛ bɛɛ ma fɔlɔ. Alhamdulilayi, sila n b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Diyara n ye. O kɔfɛ, n bɛ Zikiri Plus promoteur n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. O kɔfɛ, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ, an b'an kanubaw fo. O kɔfɛ, an tɛ sɛgɛn, sanga ni waati bɛɛ n'an donna laturu kɛnɛ kɔnɔ, professeur bɛ foli ta ka se bɛɛ ma. Ko n bɛ Biladiw donso fo, ko n bɛ Jibakungo donso fo, ko n bɛ Jisimalen donso fo, ko n bɛ Wɔlɔni donso fo. O kɔfɛ, ko n bɛ foli ta k'a ɲɛsin cɛmasa bɛɛ lajɛlen ma. Maa o maa bolo bɛ laturu so 16 la, maa o maa ye laturu ta sun kɔrɔ, ko n b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ko balimakɛ don, ani dɔw ka professeur, ani dɔw ka karamɔgɔ don, o ye professeur Makan Sise, alhamdulilah. N'Ala sɔnna a ma, professeur, nin bɛɛ lajɛlen ye folikan laminɛ wa nin bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka laban ka foli belebeleba sigi e yɛrɛ ma. Ni Ala sɔnna a ma, an ka bi turabu kɛnɛ jɛmukan kɔnɔ, an ye turabuden dɔ ta, u b'a fɔ a ma ko alimangosi. Ɔ, alimangosi jaa, a bɛ se ka nafolo di mɔgɔ ma. Professeur, anw yɛrɛ kun t'o dɔn, an kɔni b'a kɔ mɛn mɔgɔ dɔ ko alimangosi, alimangosi. Tuma dɔ la, ni dɔw da tura la dɔrɔn, u b'a fɔ ko turabuden jugu don, mais i b'a sɔrɔ a ma faamu k'a bɛ se ka nafolo di mɔgɔ ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya, e yɛrɛ b'a fɛn dɔ baara ani koro kunkolo ye. N bɛ fɛ an ka baro k'o kan bi pour que lamɛnbaaw ka dɔ sɔrɔ ale la. Alhamdulilah, fɛn o fɛn bɛ yen sisan ni maaw bɛ siran ɲɛ, o yɛrɛ de y'a yɛrɛ yɛrɛ ye. Awɔ. Alahu. N'i taara moriw fɛ yen, ee, u b'a f'i ɲɛna ko Ala tɔgɔ dɔ bɛ mori bolo ko hamu ko kana baara, parce que k'a bɛ fa wuli la. Ɔ, fɛn man di ka hamu yɛrɛ. Alahu. N'i taara laturudalaw fɛ yen, u b'a fɔ ko sira alimangosi ɲɛ, ko alimangosi man ɲi, n'u bɛ maa mago sa, u bɛ mangosi de ta. Mais kodɔnna de kan k'i yɛrɛ ɲininka o, mun de la alimangosi n'u bɛ mago sa kɛ n'a ye, walima n'u bɛ nin ko in kɛ n'a ye, mun de la u bɛ ɲɛsin directement banankɔden ma? Mun de la an bɛ alimangosi lajɛ dɛ? N'i ye maa bolo ne ye ko mun na, c'est que koba dɔ bɛ yen. Nin ye tiɲɛ ye. N'i ye maaw siran ne ye fɛn o fɛn ɲɛ, a bɛ taa sɔrɔ o de ka kan ka da k'a ka fari. Alimangosi ma ko dɔn de sɔrɔ. N'i ye mangosi dɔn, i tɛ laturuden ɲini ni alimangosi tɛ. Alahu. Ne y'o f'i ye n ko alimangosi ye banan den ye, kɔgɔ don. Mangosi mana ko o ko minɛ, o y'o ko minɛli ye. Ni alimangosi ye maa ka nafolotigiya fo, foyi t'a tiɲɛ. Turabuden dɔ bɛ kuma ko a karisa bɛna nafolo sɔrɔ, nka i bɛ taa sɔrɔ nafolo, a nafolo man kɛ. Wa alimangosi bɛ nafolo nafolo ko fɔ, a nafolo ka ca. Turabudalaw tulo b'a la, ni mun bɛ professeur sɔsɔ, an bɛ yan. Alimangosi mana diɲɛ nafolo nafolo ko fɔ, n'i taara turabudala fɛ yen ko wariko b'i ni mɔgɔ dɔ cɛ, ou bien a turabudala ye laturu da ye, a nana fɛ yen ko n ka cɛ, a dɔ bɛna wari dɔ d'i ma dɛ, siga foyi t'a la, ni alimangosi de y'a wariko fɔ, siga foyi t'a la, wari ka girin. Hali laturudala t'i ɲininka, a b'a f'i ma ko cɛ, i sigilen tɛ ni wari min ye, nin bɛ sɔn ka kɛ wari girinma ye dɛ. Wa ni mangosi de don. Alahu. Mangosi mana ko o ko fɔ, o ko gɛlɛn ye. Walimangosi a ma ko dɔn sɔrɔ. Ni alimangosi ɲɛ dɔn, i tɛ fɛn wɛrɛ ɲini mangosi kɔ. Alahu. Sera alimangosi mun ni koro kunkolo mun filɛ, professeur y'a ɲɛɲini dɛ. Karaw kɛra maa la sisan sisan sisan, ko gɛlɛn na, walima u y'i wele sisan sisan sisan, a karamɔgɔ, n ka maa bɛ kɔfɛ, n'i ma solution dɔ kɛ sisan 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 sisan, u b'a refoulé k'a lada. Alimangosi ni cɛ 30. Alimangosi ni cɛ 30, sera nin ye tiɲɛ ye dɛ. Professeur. N'i ye alimangosi ɲɛ dɔn, o su kelen o y'o ko bannen, a bɛ bila. O su kelen bɛɛ. Ayi, o don kelen bɛɛ a bɛ bila. Alahu. Sera ka maa to Dubayi, i bɛ taa sɔrɔ a ye problème dɔ sɔrɔ Dubayi, u ko ko bon, k'u bɛna a affaire bi ci a bolo, walima u bɛna don kaso la. Alimangosi ni cɛ 30, o su kelen o ko dabila. Alahu. Ayi, a kuma ti kɛ. A kuma tɛ kɛ fo lahara. Ayi, o ko ɲɔgɔn ye alimangosi b'o kɛ. Alahu. Sila ka mɔgɔ to faamaya la, walima ka maa to nafolo b'a kun k'a bin k'a dɛsɛ fo ka taa bila saraka deli la, alimangosi ɲɛdɔnbaw de b'a kɛ. Ka artiste to artiste la, diɲɛ bɛɛ bɛ ka girin a kan, ka tila k'a kɛ hali ni maaw y'a ye, mɔgɔ tɛ fɛ an ka baro k'a fɛ. Hali n'i y'a ye sa, i bɛ Ayi, dusu k'i tiɲɛ. mangoya pewu, hali danfɛn tɛ kun i fɛ. Alahu. Alimangosi de b'a kɛ. Alimangosi ma ɲi. Mangosi ma dɔn. Bon, o mangosi fana, n'a ko k'a bɛ nafolo di fantan ma, a bɛ kɛ bana de ye. Ahan, mori ko Ala tɔgɔ la, an b'a fɔ o de ma ko ganiyu. Ganiyu. Awɔ, ganiyu. Alahu. C'est à dire k'i sɔn nafolo la, fɛn yɛrɛ bɛ maa wɛrɛ kɛ waritigi ye. Dɔ ye waritigi a tɛ se ka maa wɛrɛ kɛ waritigi ye o bɛ yen dɛ. Miliyɔn tan b'e kun, ne ko k'i bɛ taa miliyɔn 6 di mɔgɔ dɔ ma, a i yɛrɛ na kɛ fantan ye dɛ. Bon o ɲɔgɔnna don. Nka ni y'u i bɛ taa sɔrɔ mangosi n'a ko a bɛ nafolo d'i ma yɔrɔ o yɔrɔ ka maa kɛ nafolotigi ye, sini a bɛ kɛ bana de ye. Mɔgɔ a tigi bɛ nafolo sɔrɔ fo mɔgɔw bɛ nkalon d'a la. I b'a dɔn o y'an ka farafinna taala ye. Ni wari cayara dɔrɔn e b'a fɔ k'a ni jinɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn, walima ko e k'a don bɛ dɔrɔn ko a fɛn na. Alimangosi bɛ nafolo di maa ma ten. Bon koro dɔnnibaa bɛɛ b'a kalama, koro y'a ta damadan danfɛn kabako ma di. Kabako caman de bɛ koro la. Koro fan bɛɛ kabako. A kunkolo ye kabako ye. A koro kɛn yɛrɛ i b'a dɔn maaw t'o fɔ n y'a ye. Hali musow b'o sɛgɛ dɔ dɔn sa ka tɛmɛ an cɛw kan. Koro kɛn yɛrɛ yɛrɛ n'a bilenna sisan k'a ti ci. N'i sera bamanan mun bɛ kilisi ɲuman dɔn, n ko m'a ɲuman de ma dɛ. Tu bisimila caman bɛ fɔ o ti tiɲɛ dɛ. N'u y'a muso k'a d'i ma, muso bannen cɛ la su kelen koro kɛn. O ɲuman bɛ yen. O ye koro kelen ye. O koro kabako ma don. Koro ye danfɛn dɔ ye n'i ko i bɛ kuma k'a ko ka ca kojugu. O koro kunkolo sela alhamdulilayi, a nafolo dalu dɔ bɛ professeur bolo. Mɔgɔ mun bɛ yen n'a ko a ye moriya kɛ ka dɛsɛ, a ye sɛbɛnw bila kun a ma fɛn y'a la dɛ. Kamiw dunna, sɛw dunna, baw fara. Ka ala deli baara kɛ commerçant binnen, commerçant mun tun bɛ ka wari ɲini, commerçant mun fɛ k'ale jigi tigɛra a tɛ se ka fɛn sɔrɔ. Faso kɔnɔ mɔgɔw y'u kale mun ye k'a fɔ karisa fo ka t'i sa tant que ne bɛ balo la i tɛ nafolo sɔrɔ. Ka dalu baara ye alimangosi la, alimangosi de b'a kɛ. I b'a dɔn dɔw ka juguya bɛ se hakɛ dɔ ma, e jugu tɛ dibi la dɛ, e jugu i b'a dɔn yɛrɛ. Fa b'i sigi k'a f'i ye ko fo ka t'i sa i tɛ nafolo mara tant que ne bɛ balo la. Sila ka alimangosi baara ye koro kunkolo la. Nafolo sɔrɔ tɛ dɛ, f'a ka tila ka fɛn k'o tigi ye f'a tigi bɛ malo. Alimangosi de b'a kɛ. Nafolotigi kɔrɔ binnen, maa kɛlen ka nafolo sɔrɔ k'a tiɲɛ, a binnen koro kunkolo de bɛ wari d'a ma ka tila k'a tɛmɛ a fadenw na. Maa talen tunga la san caman a ye wari ɲini a ma se ka ɲɛ sɔrɔ, alimangosi de b'a baara kungo la, koro kunkolo la ka fɛn d'a ma. Sila ni dalu ye tiɲɛ ye. Ayi professeur tɛ, professeur ka kuma man jan dɛ. Ni kɔni n bɛ maa 20 ta, 20 personnes. 20 personnes a kelen kelen ka koro kunkolo, 20 personnes an b'olu tɔgɔ ta ale disi la. A kelen kelen bɛɛ maa kelen koro kunkolo kelen i ka baara bɛ k'i da. 20 personnes. O 20 personnes an bɛ 10 personnes ta extérieur la, ka 10 personnes ta yan. C'est à dire farafinna 10 personnes, tubabu jamana 10 personnes. A banna. O 20 personnes n'Ala sɔnna olu bɛna kɛ témoignage dɔ fɔbaa ye koro kunkolo kɔnɔ. Ni Ala sɔnna. Inshallah. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, n'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ nin na, balimakɛ balimamuso, i bɛ fɛ ka ye nin mɔgɔ 20 kɔnɔ, i bɛ teliya joona. Nɛgɛjuru sira min filɛ ka boli jaw ɲɛfɛ, n'i y'o kɔn, o professeur ka nɛgɛjuru sira a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N'e bɛ Mali kɔ kan, a bɛ indicatif kɛ 00223 77 18 13 94. N'Ala sɔnna ma, a kuma kɔni bɛɛ bannen don ko mɔgɔ 20 de don. Ɔ ni min b'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ sa, ni professeur sɔrɔ, a bɛna kumaw fana ɲɛfɔ. Ni Ala sɔnna a ma, professeur, ne tun b'an bolo bi ka sɔrɔ tubabu kɛnɛ jɛmukan kan, alimangosi ni koro kunkolo, ko mɔgɔw k'a ta k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ, ka jaabi d'a ma. N bɛ dan sigi émission na k'i ye jɔ k'a ye. An b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sayyidi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi.